kabini karido na M23 ma murtulen minnu dɛmɛna Rwanda fɛ olu bɛ Goma. Kinshasa fanga ko ale bɛ baara kɛ walasa ka mɔgɔ faga ni adamadenw ka ɲɛnamaya kisi. Nord Kivu mara o faba donda la n'o bɛ Rwanda dankan na n'a dugulen miliyɔn 1 bɛ yen ani mɔgɔ minnu bɔra u ka yɔrɔ la o bɛ dɔgɔkun damadɔ ka ɲɛta dantigɛ Rwanda sɔrasiw ni M23 kɛlɛcɛw fɛ ka ɲɛsin Congo sɔrasiw ma minnu bɛ iko u degunna. M23 ye kangarida karidenw na walasa Congo sɔrasiw u ka marifaw di nga bi Goma dugu cɛmancɛ la marifakisɛ cilenw ni marifamisɛnninw tasumaba minnu mɛnna kabini sɔgɔma olu bɛ senna. Nbedaw bɛ ɲini ka kɛ yɔrɔ lakolonnen ye wa sisan fanga dɛmɛbagaw ka kulu dɔrɔn de bɛ u kɔlɔsi minnu bɛ kɔsegin marifaw b'u bolo. O kɛlɛ ninnu n'a farala cidenjuru ko ɲɛnabɔli kan RDC ni Rwanda cɛ o kɛra sababu ye ka Nairobi Tshisekedi ni Kagame ka ɲɔgɔn wele tile 2 kɔnɔ ka ɲɛsin nin kɛlɛ nin ma min bɛ sen na kabini san 3 nin kɔ. RDC ni Rwanda cɛsiri min kɛra Angola ka ɲɛmɔgɔya kɔrɔ o ma se ka kɛ décembre kalo la ka sababu kɛ bɛnkanbaliya ye. Karido na dunuya kɛlɛyatɔn Nations Unies ye wele bila Kigali ma a k'a ka kɛlɛbolow bɔ o mara la. Kigali y'a jaabi ni lafasali jɔyɔrɔ sabatilen marali ye k'a da kɛlɛ nin kan min bɛ ka bagabagaliba jira Rwanda lakanani na. Farafina kɛlɛyatɔn n'o ye Union Africaine ye o ye wele bila ka kɔlɔsili gɛlɛn kɛ marifaci dabila la bɛnkan min kɛra jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ juillet kalo laban na.